بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحاج محمد دنديا. نعم. إنيكلي. أمبا. محمد سامبا دنديا. نعم. إنيبارا. أمبا. نافوي بسم الله. تبارك الله. بكري كروكي. نبنج مان. نعم. على كلا تغما. نعم. كليدو مالو. نعم. كوبيدي. awa ala kira fatoma nam ni ko bayi aywa ala kira tiri nam awa no boka sirgi tiri ya reja ko jugu nam fo ya chenta katla ka dendama nam walu de dal men on krefe madina aywa mba fa fina makani soma aywa tamo malu nam chukaba do ko ma ko ni nyiniga ko ni da fatigala ni tiga tollen kelem balay ba betufa o che ni tega fatigala ni kelem bine lay bota ko ngi nyiniga kuma chenke bismillah mai moko nanya bla moko rela ni mi ko ekolosi deuna juman kelem na boala o kelem pe be songa du to bela jelen trochi ni ikadu ni maraba kono kelem na chien du ni mo te adon bela jelen be akadu misalita ni o denkelen yi o ye misali do onga ni tiga bi bulu ni kelem bina tiga nafaka bu o kelem mana bi o kelem yakilla ka foko o de nafaka bu katima tobeka eto toyi abe ko mi mo loma laba mo to so ko di mo made ne ibe dumina laban koko tako di mo ma amano wonde o koro mi ablay nafa de be labana Allahu akbar genatika ko bela jele laban nafa bala den laban ale ka sani den bela jele akanu bi yoro wa ne muso tige muso chama mana ki bulu laban ni mi kolosi o de be songa jeye katima bela jelenka o nyama ko nuna laban ko ni laban folo ani laban o nafa ka bonde ne ko ni mo be fili ni kono chey ne ya yeni yeto la abla abseka ka ere kelme ka yeto do werla ni ne tate keli ko fangele na ko tiga kelen abitiga beto ko chen o chenke ni ijugo chena ni ijugo chena ko mun bina o ba nega do tiga nega do la ko sobe ya mo defo wala ni min bina o de be tiga ren mi gedu ila katima beka abe ko ni tanyu mai dengelem dem mana jinka man mana ki bulu kelembe ala no bina abe ke ko me ibe nyina toko ako ni ye masaye ni ye ala ye gasgadena ko do bi chien o bi mangutu ko do bi nyen o bi ke misali ko le tiga tolle ali tiga mumbina bismillah bana aywa ne Abdoulaye nam amba a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi jumaye nam jean kalot le nani samba fla ani mwani kele Abdoulaye an shira herela nam ana kant le herela gafo bamulu amin gafo be le sora le mufo ako c'est oni union africaine e mani dloni minke ka fo ko million kana yuka keneka fo ta faute mamna ko ko yele mara enfin ma dobe ni o e Bokar Gouros Dialiye ma famille mbado ali ko mo kay tikaka ango soroko ate fenchinola wa famille ali namfulo ko re namfulo doni na boli kate fufu kinyola wala sa cheba ni na secrétaire général de économie ministère des affaires étrangères opération internationale ale yelenda ko chamanka kran la wala min tale kam mani sigere kulu kre munu no lube kulu ko kan ma bela jelen to la wala min kala en fait mek le mo nani tebeni wala sa mimbi ni we parlement africain mali kelme kam muso bo min kewla no château yi o joro nyini ay hakina fene do fo ola Allah ni watina ko anga jamana nyama croix no e chamanche fanga nyama croix ni sorasido colonel Azimi o ntenen na toyina shima yana ko do akanki bolo korota ki kaliki chien ki kaliki chien malion yi mena bara min damne kuma bala labambala nga aketika ka fo me barake nini hakinanyi ina fo jaman sharia kiseba ya fo tumina chamanche fanga ni parti politique ina so le torka kumadu chama be kayira soro kulu kono bi wa kulu koni ngania kera ko fema funi yonde kunga me go non croix sigitoy chamanche fanga ina ka kana fo ma shikode amman fanga ngana fransoro ngo amman franga ko so pour kanga fana nge franga onka pour kanga fana so ka note niya kelengele to evita yerma ablay sabitana le sore afo be mono ko
aka fegero mina avec kari non l'indicateur de renouveau dramana alu kono ka dakunya kelena ale ko di ko kidal ka be fe ka ke demandi anu jamana kono olu be fe ka ke muso mandi dewi abe komi kidal olu ba fe ka ke goni ansana ndega kuma bana ayo abla safi ko akara radio kanaw ye akara telu lawo am kona am sagufo ko ngani ala ya latiga ini nunga sigi abla ye fen fo ka kondondo nye nunga ni abla iba bebla ayo accord d'Alger a donné berela ya ko layru fen tara ko layru anga famo ya bela jerimbla fen ko jole jimi fula jorola abela jele akmakan ye jelema ni cheban ngoni tman kona azimi koita anaka futur anaka premier ministre na toina olu misali bo olu konya ira ka fo mi accord d'Alger ni senke akuma kono kan nko azimi ay don diga ko lope adu ko me premier ministre na ton ferme ni o fana ibe don diga ko la amadu klola ko kadaka ni mi kolosi ni ndarangona awa asula malikula o matamade ayiwa ko ngana soro nunu de kunya yira ka fo accord d'Alger akono kuma segina kaka mun ko jengale akono anu natle akono kunu joro la ko tabla ako odu kuma barangola law ni nyoni minke awa ko akono anake malikoka mali segina sa ala gangi mali segina dakka dakunya klini o mana boyale indicateur klin kono terrorisme kelelila France konya ira ka fo wala ko amina na amma jamana kono na ko amni uche so la sha jate konna la anga baraka ni waya minke no obe unya angar ni che ma ku ya bulu ka folo ya dlo anda ka yere ke anda ka yere ke bulu anga ka yere ke bulu la abla transition ko na docteur Omar Mariko ale ya ira ka fo ni bandaw atege ko minge ka bo barla ppp kaliba kun jonjondo waye dan telike ko ako badaya wele ko jana wele ko badaya wele kuma Allahu akbar ale ko tele ko kaliba kun jonjondo ala ablay nyingali kelimbe nyado accord pour la paix o kuma ni na kuma jijara kusube kwa anana free million ka unana masone sigile fema funina ko akono kuma ali fama mun ko kalfalbe mununa ka chamante akono kuma ere latika ere do nyingali kelimbe sogol me no kuma dodo anda ko sogol ma idon diga ko la firu aywa sema mcheche bon nyakoro ablay nene kuma re somada na indikateur min fo l'indépendant monsieur l'indépendant kuma akoli président be ARP tola chama Iber Koulibaly ayni kuma fo indépendant kono akoli ako tier la mi gouvernement ko insigili chama te fonga gouvernement labay ne nko ka keto bela jelena ako do fi kana fo ma ko beke wule ako dala abetse golele akote de ay betse golele boy ko beke wule anne be ma wule ko ya jamana parti politique famba jamana ke wule ako dala nyinan kana ke masiko nyo ka bchen parce que benga ne degle Allahu akbar ulu tunde fana fere la o tunde fana ko fe sa be beke wele est ce que we be wele wat mi fana uma be wele de boy afo chamo wele beti wele aywa be chamo kon na wele ne be ko ndi wele de beti wele na be wele la bchen fanga ki son be gema Allah tiandu tiandu de ablay tumamina jadi sunu keleme ka nyaga da yoro mununa ne France ka kele bolo fra krenkrene no e force spéciale française ka kongo malim bebbi yad agali ka tigata dona na tawla ali commentaire te o menanga wen mo fo chabani rebe France ne o ka kele chew ka ku kalfale malala jina ke Eric Vidro ali ni mo fo ku mo fo ndilawi tabarakallah ablay mi sema chebawi accord de paix tiana ko unité transition cheba nyoyet mamina ani premier ministre ni bolmoni sinala na be dondo makono na ko sema chebaw hakli sira
accord pour la paix. Accord de paix de paix pour la paix. Accord pour la paix. A donné berela ko hakli sigira wala sa. Aywa. Ko hakli sigira. Accord ni. Magel hakli. Ulira bado sekeke. Aywa Ablay. Nam. Ni wati na jatem nena ka fo même c'est ka to fichier électoral ni karata sebonye. Amini atema shito kerefe ka sinangu ka jeya ka dafa ka besi ndo we o bara krengrenen do damne avec nous avec krengreni min damne na ko atefo machiko fen ka ko dibilendo akola isi na dola abulu dara fo table jeune kalo klebi sabala ko akana fo machiko MCNRP Ablay ka semto do atemesra koro fede no place de l'indépendance nam bi juma be a comité stratégique a wen ma fo kunu ka fo ko o ka ngonyi ka ni kumbe mbanke ina fo to ka minke la dala na kra afien remata ibam boka ke ta kontroshi la na tara nae juma bido we u ka tolon wele ko ngonyi belebele bake nim se ka to transition ma ko mu jegelendo ni o jengeni nobe talike M5RP mauka dalu dola o latleni o baron ko ka wulika jonjon de oye ko be ko don ko sangele bangeli bana o bo nyanga o nyanga fene beba ale ko kere ngono Mali d'aujourd'hui abitudi akumana nam akumana ako cheba minoy an Aïmea Ibrahim Kamara président mouvement républicain MRA ako Mali be bolo min kambi dorete anya santan sanjiri sambisa ba ngonu ke marake ko jugula yurku ani yeresago ke sera ko damantana amba jamana kono ko ambe o Mali bo kololo de kono bi ayatolamo Ablay mamun bebi no anga do nyawi munu sigale me buguni ani janche bugu cheba mun ni oluye ujija to bela jelena agent mun be direction de renseignement na ani sigale rema no yanka douanier uye u bela jelen fu ku walin nando ku kadaka uye chesiri minke bingani ke lawna na unu fet mamna uye wuli to minke nabe tanto du kumbo nabe fuli kumbo retagena dungara ale de ni waleke tabarakallah ama medal uma akoni fuli sebande blaw makata fulon mota do ni medal ko bala télécommunication abla be bolo do kambi mo tsega afoki beta atento de AMRTP ko mamun bebi ni olu de ebe jujukoro barala ka barake ka soro amakeni AMRTP nganyai keke olu ko bi ko mun fenfene siga kerima ka foko walma ajorila sanduru kaso ikoni itakiate ko da o mona boyi sefa wari million keme o sal o de doni me da ikunu amani tribunal administratif une forme tribunal administratif ko récépissé min dira samba flanta anin kononto mamadou dipa fanema ko avec comme tribunal administratif o ke fu folaki avec on ni to la chilaw luka bafika ngani donné une forme l'association des anciens footballeurs des anciens footballeurs récépissé min dira mamadou dipa fanema aka ko tribunal administratif kon o fu folaki do Ablay ni fonko nyonko doy demseni woro olukun commissaire min de premier arrondissement là uyen ni wele ko kada kan saba u fora nyonko nyonko na tara la banere nugo jugunima ma bla dagendela uye demseni masa wele saranga mani kula ko nguminga ko kada ka ambe domina ikomi bi demseni bo kanadi na la mona ni amna mi ni hakli to ala alaba obeka am ko roba jogo yere Ablay nam mandi aujourd'hui info matin kumana ko saveu Francis ka foninge ko ana anga baraka nyoyon kaya adlon ana anga armée ko tama minu ya buluda ko ka foko no opération conjointe ko o jora front savez Francis ay ambla de wa Francis na ki kotromo bo mina be ka sabu ire kata ko do nyini yani ndondo che
abla ni de kuma yɛrɛ mɔgɔ do fana bɛ taa laban min yɛrɛ ma an b'a kun le Sphinx kuma na ni waati na permis minier affaire bitu gold permis minier o dili ko a kɛra gɛlɛya yɛrɛ ye gouvernement kɔnɔ ko ka da kan a ko donro n'a bɔrɔ cayara abla Alimu Goyita ale ni Bandaw ko jɔn de ta ye tiɲɛ ye ni ye maa fila lamɛn ni ye maa fila bɛ kɛlɛ la ni ye kɛlɛ lamɛn e ko i na se ka do tiɲɛtigiya ka sɔrɔ i ma dɔ lamɛn wa abla nin de kuma koloma dɔ ye yanni waati dɔ cɛ Sphinx sa i bonya ba ne y'o de fɔ an bɛ ba dɔ ka kuma lamɛn fɔ an b'a la kɔnɔ i y'a fɔ ne kɔni ko mun dɔn Badama kuma tɛ la k'a fɔ a démissionnaire an m'a ka sɛbɛn k'a démissionnaire a fɔra ye k'a démissionnaire mais a tɛ ten a bɔra télé la ko an démissionnaire bɛɛ y'a ye IBK u taara n'a ye Kati ale fana bɔra télé la ko an y'a bila bɛɛ y'a ye Cheikh Mamadu Jara u taara n'a ye Kati yɔrɔ kelen na Fajiri Ba ale fana kɔni a y'a kalan a fana Bugoyi a y'a sɛbɛn k'a fɔ mais Mokhtar Wane ani Asimi u m'a fɔ télé la a hali n bi yɔrɔ min na ma papier k'a fɔ u y'a sɛbɛn a fɔra kɔni k'u ye démissionnaire Mokhtar Wane ale ni Bandaw an b'a ye fɔlɔ mais tɔw mun y'a fɔ kɔni olu bɛɛ bɛ na n'a jɔ télé la k'a fɔ bon an y'a bila nka a bɛ komi u kɔni ka sɛbɛn donna CEDEAO ka ciden bolo gafe tigilamɔgɔw an kɔni m'a ye sa maa si m'a ye olu k'a dir'u bolo k'a donn'o bolo mais ni waati dɔw la réseaux sociaux la i b'a sɔrɔ o y'a jɛsɛ ka ban an m'a ye télé la an m'a ye fɔlɔ donc mais a fɔra u démissionnera olu minɛ k'u bila kɛrɛfɛ o kɔni b'o dɔn mais n'u bɔra don min na n'u b'u yɛrɛ don min na n'u ye mun fɔ an bɛ sinsinni kɛ k'ale jɛ tiɲɛ bɛ yɔrɔ min na o kɔni na se ka kuma fiyewu ayiwa a fɔ kuma dɛ cɛmancɛ fani Umar ko ale ni Badɔ kumana k'a to wo la Umar kɔni ko tɛ dɛ a kumana Umar ko kɔni y'o fɔ ko ale ni Badɔ kuma Badɔ ko ye nkalon da la ko nin wele dɛ ko jɔyɔrɔ kelen dɔrɔn don sinon ale ma foyi kɛ ayiwa a ko ten Umar ko y'o fɔ a ko ten ko Badɔ y'a fɔ dali da ko yo sonda la ko ale taara France ni Buboya ko wallahi taara France ko a ye Buboye ko bɛ ɲɔgɔn ko an tɛ ɲɔgɔn ye ko jan'a ye tun Buboye ja sɔn bi da Buboye ko a n'a kɛ ɲɔgɔn ye wa a ko ten Allahu akbar Muhammadu ko tɛ Muhammadu ko de ko tɛ ko wallahi n b'a dɔn ko ale taara France a t'a dɔn Buboye bɛ ko France la ko bɛ ɲɔgɔn ko tɛ ɲɔgɔn ye n'u b'u ko ɲɔgɔn ye u ka ɲɔgɔn ye Mali de France tɛ ko voilà ko n'a tun ye Buboye sɔn bi da la mun tɛ min ye mais n ko donc Badɔ yɛrɛ ka kuma a ka ɲɛfɔ an ma n'a y'a kuma na k'a fɔ tiɲɛ bɛ bange o tɛ wa awɔ man b'a fɛ ka mun fɔ sisan yɔrɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ Cinémagique bi Babemba bangera le 5 juin 1967 ayiwa République populaire de Chine o de y'a jɔ k'a di Modibo ma an ka cinémaso ɲuman de tun don Babemba 67 kɔni Bakari kɛra fɛn fɔ a sɔrɔ le film Babemba oui c'est le 1967 5 juin 67 inauguration de cinéma Babemba donc Babemba cinéma tun bɛ k'a la Sidansune tun bɛ yan Vox tun bɛ yan Rio tun bɛ yan Rex tun bɛ yan El Hilal tun bɛ El Hadj tun bɛ yan Lux voilà ABC o tɛ wa nin bɛɛ tun bɛ yan o waati na cinéma barikaba la a sɔrɔ télévision tɛ yen ko ni surafana duma bɛɛ bɛ cinémaso sɛgɛrɛ o de tun y'an ka barokɛ yɔrɔ ye mais ko aw yɛrɛ bɛ taa programme lajɛ mairie b'a da la poste b'a da la ko o fana y'a dama ko ye dɛ ko mɔgɔ min tɛ se ka taa olu b'u sigi k'a mɛn radio la ko radio Mali la ko au programme de le cinéma ce soir ko b'a fɔ kosɛbɛ o tɛ wa kosɛbɛ a kɛra mais Bakari ma a ye dɛ ayi dɛ a tɛ se ka fɛn fɔ nin na dɛ nin y'an sɔrɔ Segu a y'an sɔrɔ Segu est-ce que a yɛrɛ tun bɛ yen wa Bakari a 67 non a tun bɛ yen a tun bɛ yen a tun ka dɔgɔ voilà donc cinémaso Babemba mais u y'a jɔ k'a don Babemba Traoré tɔgɔ la ka hakili jigi Babemba la mun ye Kɛnɛdugu ale ye roi ye ale de ye cɛba remplacé ale de y'a fɔ a dajɛ la sayo ka fisa ni maloya ye a kɛra ko saya ka fisa ni maloya ye o y'a fɔ cogo di waati min na ko ka taa kɛ ale Babemba Traoré bi ɲɛmaya la Sikaso ko Nazarati don ale kan a fɔra waati de Nazara donna kɛlɛ kɛra a y'a se kɛ a b'a dɔn sisan kɛlɛ bɛ tiɲɛna a ko saya ka fisa ma ko ne de y'a fɔ tubabu ka minɛ k'e kɛ jɛ mɔgɔw ye ko n t'o ma ye a tɛ mugu tɛ ko n bɛ saya di n yɛrɛ ma n'o ye a ye saya di a yɛrɛ ma saya ka fisa ni malo ye wa ale de y'o fɔ an ye an ko b'an ka hymne national yɛrɛ kɔnɔ mais sisan kɔni malo an ti malo ayisa Abulayi aw ka wagati ni wa malo ka fisa ni saya ye sisan an ma kunna wolo
aw n'o tɛ hali sisan ŋaniya min bɛ ne kɔnɔ ala de bɛ jɔn bɛɛ dɔn ne yɛrɛ kɔni n bolo halisa saya ka fisa ni malo ye. ayiwa mais sisan o tɛ anw ta ye dɛ. ayi awa ayi aw malo ka fisa ni saya ye. Dumbia awa jite a ka bɛn. Le flash.